Assalamu alaikum ne balima filɛlibaga cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba ni ne Jami Sako mankan ye ayiwa ni ne ka weleweleda kan ye ka lase maliyɛn bɛ diɲɛ fan o fan k'a fɔ aw ye bana min bɔlen don sisan n'a kɛlen don ka diɲɛlatigɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kamana gan n'o de ye ko coronavirus bana in sera an fɛ Mali la yan malheureusement mais an bɛ se ka waleya jumɛn kɛ min b'a to an bɛ lakanda o de ye k'an ka distance don ani ɲɔgɔn cɛ 1 mètre k'an ka tɛgɛ di ɲɔgɔnmaw dabila an ka akuladikɛw dabila jama bɛ dalajɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'o de ye attroupement ye k'an k'olu dabila pour que bana in propagation n'o de ye a canini ye an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka nɔgɔya n'an y'o kɛ k'an kana sɛgɛn cogo si la ka to k'an yɛrɛ lasanuya k'an tɛgɛw ko safinɛ la dɔw b'a fɔ ko gel k'an tɛgɛ ko n'o tɛ mɔgɔ min bolo n'o se t'i ye sokɔnɔ safinɛw kana sɛgɛn wagati si la k'i yɛrɛ lasanuya o kɔfɛ n'i yɛrɛ dutelen b'i yɛrɛ la walima ni dutelen bɛ mɔgɔ dɔ la i bɛ weleli kɛ o 360 61 ala ka hakilina ɲuman d'an ma ala ka ani an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ bana jugu in tɔɔrɔ ma